Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jugu bomuri tenya welila fala kachideme. Tenya welila dabali jugu kemuri tenya welila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم يا أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله ما حبت النصائم وما ناهت على الأيك الهمائم وعلى آله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade tebe shirfila la jabbaw amawfu ka wali mando ka wudo kiramantu yala ka dilala fi ala ka hina naka kishina ka barka ala ko jidi na nawkilingile na bela jilinka wajulu kana kanwaga mawla dunya ka fame ipodram balon cikene baka sam baflan tan shekin sana yele hukmu kono la dala kula rajaba kalot le mugani wolon vlashu o kena bi nyina maya an karamugo fe sayyid sharif usman madan haidara yani aka kena soro an karamugo na an karamugo de sayyid sharif ahmed tijani haidara alena na kena nyama fa ninga blasira luke ka wala li chaman ka al-islamiyya dine kungan karangirane ala bai'atu ala al-islami islamiyya dongan laydu woro adda duna wala ka lase atumeta ala kirabba bulu chugumi ana tumeta ala kirabba ka sahaba baw bulu chugumi ay wala ka wajulu in senfe ka ira ka fo baya laydu woro yin a wajibi yambe mamadu manto ne kan akun folo ana labana maw femi mboray ange je ka bara nunu sharia a'udhu billahi as-sami'il 'alim من وسوس الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير العنام وعلى نور الأبصار والديائها وراحة الأجساد والشفائها وطب القلوب والدوائها سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبدو نعم تغني إني على فك أبو الشيطان تورما أني سنزي كلي إني أو على باين تقو بركماي أمي كشين نعم إني على فيكو كياكا نبي نمباكا نعم نو إكرام عبد المصطفى أنا سود نسانمو نعم أنا كصحابة نيمو أنا مغنيما منو فرلا أو كان بارا نيما كلي فقط سجيولي ما يا ربي على كأنني أو بلا جليه ولا آمين أبدا وتملكوا كبوي كنا بلا جليه فو يفعل منه ني الإسلامية كفولي تي أني كلياني بديا كفولي ني أودي على كشيك نني أو بلا جلينك آمين إدرا الحمد لله شوينا نعم أمي شو بالا سيغات الله شو ميمي ولكو إسرائيل ميراج لا أكبر نو إكرام عبد المصطفى نعم أكسانا يلي شوي تي كبيرا جبا كالو أوكلي موكا أني ولوفلانا كبي أوما الله أكبر رجبا كلي موكا ولوفلانا كاو نعم شوينا أمي أشولا الله أكبر ويشو باي تي شومي إني على يا بنيا كفو قرآن كنو نعم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى مسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الله أكبر. بلغ ألا كسانيا بالي علي
ale min surata manani aka jongoy noy Muhammad Mustafa laylan min al masjid al haram o laylan shu watini dola shu betede watini kabri shula min al masjid al haram ka bonay la horma misri la ne oy al qabay ila masjid al aqsa katana izli zalam misri la allazi barakna hawlahu alako ne alaye o min ganyaw bonya ni nabi nyuma temeli ni nabi nyuma baloli o dugo koloka ne o sutroli o dugo kolo nunka Allahu akbar ko nyada ba mu ngama le nuriyahu min ayatina mongoso ka fenyira nga nabi nyuma na ne alaka kaba ko dowla nga olu ke kena kan yirali siga Allahu akbar tarima fam afablelu Model Mustafa ay fen jama ni ju sigatalla kaw nam sanayele shubadu Allahu akbar ala kam masaya rali shudo ka fonne ala bisi min gadinye mbakiti Allahu akbar sigatalla nato kiraye tama minge kalo tama ulido kalo labe min ye tama labe ka bo magan jamana ka ta shami jamana ka ne ode Israel bi ka ta ye jamana nunun ka a kalo chama kalo jatew do ko kalo fla onanyo onaw ka boy ka se ye yoro ina ngani ngera shu watini dola me o manjaw tama min gaje ne obey ne oye ka bodugo kolo sanve kata ka bakolo folo la flana na sabana na nani na duru na woro na fowolo vlana ka hijabu teme ka hujubu teme fo hadrati rabbaniya kata se o tamani nyonje kawne ala rete masito hakedo nganene e ka famu bi min zoro sa ko o e min bi anyere fe jiena ya anwo haketa ka laje mo kata o la shukile monyongo wal mashu watini dola kana a ne fembayde Allahu akbar kabu ala ye akabunya yira nini ngo bangeli Allahu akbar tarima fam afamledu wala Model Mustafa atara ni zana yeleina kata bo Makka kata Israel Allahu akbar mamina na e do dabali ba no e minu mason o e nyini ngali ke kira yere la a iko itara yoro mi aw min do ni tama hake aw min do Allahu akbar nga e kata wala shu watini do la kanaya ima kalo ke sirala ka tadoro ke tarai keleten na nyefoye siga Allahu akbar aidra Allahu akbar ala ta ka jolla la de jango Model Mustafa yogo nga kira tara shufede ni tara shufe dugumina o dugu nyefoto o be gelede jango kira iteme tolama itara ikanga teme kata chiwere la o teme sreve kika yorofo abe foli be gelede o manoko Allahu akbar tarima fam afabledu Model Mustafa mogo jole anyini ngale na yana ka jabidi kaw nam ala ko Jibril ma ninga Model Mustafa mogo jora yoro mina nu ya nyini nga mina o yoro jo anya kora ko fuye siga Allahu akbar aidra Allahu akbar abekerati nga anti oma bonya chama kera kirai ka beni shubaima bonya mi ni sabu ninde ngo alaka bonya dodo alaka kudura no ya ka fanga e kone arabisi ibo yenna ka kila ka e ko nye Model Mustafa sukandi nga chide toka sabu ay minum bonya dalibe no ya ka kirawe ani nabi nyumonye wanye Muhammadu fene bla be 120 ibo soroya kirabbe na ka bonya dira wallahi alay kirabbe bonya Nuhu alayhi salam Ibrahim Musa Isa nunun be ulul azmi doy wa ulu fanaka bonya bonya na tawbatay sigatalla ala ko do ma ko ne ala kanni ruhullah wa Isa kalimullah wa Musa khalilullah wa Ibrahim ibn nunun beta ala ye bonya do dididi uma sigatalla nga habibullah
a y'o di Sayyid al-Kawnayni ma Allahu akbar annoka ka ko nganu ñoo tiɲɛ i bi dɛsɛ ka mun k'i kanu ɲɔgɔn ye foyi foyi Aïdara a y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ɔhɔ k'a di Muhamadu Mustafa ma Allahu ni akbar o ye nin juba in ye sabu a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin ju kɔnɔ tiɲɛ siga t'a la ni min sugantira ka tɛmɛ bɛɛ kan Ɔhɔ. ni bonya ba in bɛ kɛ o de ye Allahu akbar o ye wulibali tarima faamu a faamulen don ni kuma ɲɔgɔnya don Ah. Musa tun bɛ kuma fɛ de Ɔhɔ. hijabu ni hujubu kɔfɛ siga tarima faamu A faamulen a don. b'a mɛn a yɛrɛ b'a ta fɔ Ala ye Allahu akbar Ala y'o bonya di Musa alayhi salam tiɲɛ siga t'a la nka hali ani Ala ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ la Ɔhɔ. a tun b'a fɔ Musa i ka sabara bɔ siga i ni Ala bɛna kuma Allahu akbar i bɛ kɔ folon kɔnɔ tiɲɛ min n'a ka sani siga Allahu akbar nin ye Musa ka hakɛ ye tiɲɛ siga nka nabi Muhamadu Mustafa ɔhɔ Ala y'ale sugandi Allahu akbar k'a kanu k'a bila ani Ala yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye tiɲɛ sabu kuma dɔw nin bɛ dɔw kamana gan ɔhɔ ko Ala b'i ye di siga tiɲɛ don Allahu akbar komi maaw don n'an jɔra a kan ɔhɔ kuma dɔ la an bɛ mɛn a kan sabu u bɛna na aya minnu ye ko la tudrikuhu al-absar ko ɲɛw tɛ Ala idiraku mɛ a m'a fɔ ko ɲɛw yɛrɛ t'a ye koyi la Allahu akbar ko ɲɛw t'a idiraku tiɲɛ ka fɛn dɔ fo ka a lakodɔn o de ye idirakuli ye Allahu akbar n t'a dɔn n'i y'a faamu faamuna. i bɛ fɛn dɔ ye yɛrɛ nka hali i m'a dɔn n ye mun ye Tiɲɛ. o la o kɔrɔ a ma idiraku e Siga t'a la. fɛ ni arabukan don mɛ i ye fɛn min idiraku o kɔrɔ i y'a dɔn Tiɲɛ. fo k'a dɔn ko n ye mun ye Allahu ko akbar i tɛ se o de ma ko Ala ka hakɛ la Allahu akbar n'o tɛ n'a fɔra ko a tɛ idiraku k'o sabatira Ɔhɔ. riwaya camanw bɛ bɛ yen yen. k'a fɔ Ala lajɛ waati bɛ yen alijinɛ kɔnɔdenw fɛ Ɔhɔ. minnu ka daraja sera hakɛ dɔw la Siga. ko olu bɛ taa Ala ye Allahu akbar dɔnnibaa fan caman tiɲɛ a bɛɛ jɛnna ni de ye Allahu k'a fɔ o bɛ yen ko nka diɲɛ de la Na. k'a tɛ yen Allahu akbar tarima a faamu faamulen don mɛ Muhamadu Mustafa nin kɛra ye Tiɲɛ. ko alijinɛ donni bɛ fan jumɛn Ɔhɔ. lahara Allahu akbar janɛmɛ ye fan jumɛn ye Ɔhɔ. lahara Allahu akbar mɛ a ye ɲininkali kɛ ko yala nin don a ma alijinɛ ye wa siga a y'a ye a ma taa visite wa tiɲɛ o ma taa janɛmɛ yira a la ten wa O kɛra. o ye lahara kɔnɔ de ye Ayi. n'a fɔra e bɛ Ala ye lahara e jɛnna n'o ye mɛ Muhamadu Mustafa k'a ye sanayɛlɛ la o dabali banko ye o jumɛn ye tɛ yen Aïdara o tɛ yen dɛ Allahu akbar o tɛ yen sabu e bɛ min ye lahara ale y'o ye nin sanayɛlɛ in senfɛ n'o ye Tiɲɛ. alijinɛ ye ani janɛmɛ ye Allahu akbar o ye wulibali Ala ka faamuya ko ɲuman di an ma Amin. nka an tɛna sama o yɔrɔ nɔfɛ ayi tarima faamu a faamulen don an bɛ fɛn min nɔfɛ Ɔhɔ. ni bonyaba min dira cɛba min ma Ɔhɔ. a dira a ma de k'a ka fusamantiya yira danfɛn bɛɛ kan Tiɲɛ. sabu Ala ye minnu bonya n'u bɛɛ ye o y'a ka cidenw ye Tiɲɛ. a ye minnu bila ka an bilasira Allahu akbar o ye wulibali nin ye fɛnba ye dɛ ka mɔgɔ min ka baara kɛra ka mɔgɔw wele ka na Ala ma Ɔhɔ. o de ka bon a bɛɛ ye Tiɲɛ. jango a kira lamɔ Allahu akbar siga t'a la wulibali don wallahi Ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ o wala ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka na Ala ma jɔn de ka bon kumakan na ka tɛmɛ o tigilamɔgɔ kan Allahu akbar o tɛ yen man ahsan qawlan mimman da'a ila Allah Allahu akbar jɔn ka kumakan ka fisa ni maa bɛɛ ta ye maa min yɛrɛ ka weleli kɛra mɔgɔw weleli ye ka na Ala ka sira ma wa a yɛrɛ ye limaniya jɔn ye Tiɲɛ. ko jɔn ka bon o tigi ye o tɛ yen jɔn ka kumakan ka fisa o tigi ta ye o tɛ yen a tɛ yen Allahu akbar Aïdara jango Ala ye minnu suganti kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu la n'o y'a ka kiraw ye Allahu akbar kiraw fana na ka sugandiw kɛ ka tila ka Aminata ni Abdulahi den bonya bɛɛ ye siga i b'o dɔn nin su in na Allahu akbar Aïdara sanayɛlɛ in kɛra kɔrɔta su ye Allahu akbar a kɛra bonya su ye tiɲɛ sabu ka d'a kan kira bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Zilizalem misiri kɔnɔ ale de selila n'o ye siga Muhamadu Mustafa Allahu akbar o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka seli bɛna taa d'a ma farida min filɛ an bolo nka nin y'a sɔrɔ o ma d'a ma siga ko o don a selila ni kira ninnu ye ala millati Ibrahim Allahu akbar a mɔkɛ Ibrahima o ka sira a ye o seli de kɛ ni o ye Allahu akbar kira tun b'o de kɛ o k'a ko a ka cili ɲɛ kira tun bɛ bɔ k'a ka sirafɛnw t'a bolo ka taa waati janw kɛ garo hira ye kulu la tiɲɛ n'o ye Jabal Nuru ye
a kun bɛ sirafɛnɛw ta a kun bɛ bato min kɛ Naam. a kun b'o kɛ ala millati ibrahim الله أكبر أيدرا tari ma faamu أفهم tuma dɔw ka tafsiri ye an y'i sɔrɔ i fililen don سجا nka dɔw ko la أها ko kira kun filin dɛ sabu mɔgɔ نعم maa min ma deli ka don walejugu sira fɛ Ɔhɔ. o ma fili أي nka k'o y'a sɔrɔ i kanda ɲini tɔlama don تي سجا sabu i tun bɛ bato kɛ Ɔhɔ. ne ala ɲini bato sira kan تي kira ka furadama Ɔhɔ. a tun bɛ ala ɲini na الله أكبر ɔ ibrahima ka sira ta Naam. k'a kun b'o de kan ala ko n y'i to o kan wa wajadaka dɔɔlan fahada الله أكبر n ye i sɔrɔ kanda ɲini lama i bɛ ka kanda ɲini fahada n ye kanda d'i ma Yahu. dɔw ko kanda ɲini yɛrɛ ko o tɛ koyi Ɔhɔ. ko wa wajadaka dɔɔlan Ɔhɔ. ko n y'i sɔrɔ de i kun tɛ sira yɛrɛ kan Naam. ni o ye n bɛna bonya min d'i ma kiraya min di i ma Ɔhɔ. fahada n y'i kanda k'i bila o sira kan k'i k'o ye الله أكبر a bɛɛ n'a ta don الله أكبر nka a bɛɛ ye jumɛn ye Ɔhɔ. ko ala ye n ye kira sɔrɔ a bɛ k'ale ala ɲini Tiɲɛ. nka a ye o sira tɔ don a kɔrɔ ni k'a suganti ka kɛ cidenw na laban ye الله أكبر سجا تولا nin ye suba ye والله o la o mamadul mustafa أها ni an sigira ale ka bonya ko kunna أها ne ni aw kelen kelen bɛ miiri سجا تولا ko kira ye nin bonya minnu sɔrɔ أها a ka bon نعم anw silamɛw bolo ni ala ka dani bɛɛ ye Tiɲɛ. ni kiraw bɛɛ ye تي sabu ala ko ten kiraw yɛrɛ la ko wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd Tiɲɛ. ne ka cidenw n ye dɔw fusamantiya dɔw kan o la ni anw ka disigosi ko kɛra Ɔhɔ. ko mamadul mustafa ka kusa kira bɛɛ ye أها a ne ni e an kan ka miiri الله أكبر munna Naam. sabu kira ka nin fusamantiya in yɛrɛ Ɔhɔ. o sɔrɔli la ala ye bonya dɔ kɛ ne ni e yɛrɛ ye Tiɲɛ. n'o ye kira mandonya ye الله أكبر سجا تولا o ye bonya jumɛn ye أها kuranɛ ko ten أه. kuntum khayra ummatin أخرجت للناس أها. تأمرون بالمعروف جي. وتنهون عن المنكر سجا وتؤمنون بالله الله أكبر أفرطا كنتم خير أمة ko aw kɛra mando bɛɛ lajɛlen la so khayra ma ye Tiɲɛ. a kɛra ye الله أكبر o de la Naam. ni an sera nin ma kuma caman Ɔhɔ. ne bɛ jɔ a yɔrɔnin kunna Siga t'o la. ka Umar bin al-Khattab Naam. a bɛ tafsiri dɔ di nin aya in na Ɔhɔ. mɔgɔw hakili kan ka to nin na سجا ko ala m'a fɔ ko antum khayra umma Ɔhɔ. ka ko kuntum khayra umma الله أكبر أفرطا k'a m'a fɔ ko a ye mantonw lasɔn hɛrɛma ye Ayi. ko a ko a kɛra ye أه a kɛra ye Ɔhɔ. ko ni maa min bɛ fɛ ka to o la Ɔhɔ. ko a tɛ dɛ nka a kɛra sabu ale ala y'a latigɛ nka mɔgɔw de b'a fadulu sɔrɔ Naam. ko fɛn min bɛna fɔ a aya in tɔ la Ɔhɔ. mɔgɔw de b'a nafa sɔrɔ mɔgɔw de bɛ kɛ o ye Ɔhɔ. fɛn minnu bɛna tugu a la Tiɲɛ. ni mɔgɔ minnu jɛna n'o baara ye الله أكبر o ye jumɛn ye Naam. ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf تي سجا a تولا bɛ ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan ولا wa tanahawna anil munkar Tiɲɛ. aw bɛ ɲɔgɔn fatani ka bɔ walejuguw ma Ɔhɔ. ka bɔ jogojuguya ma Tiɲɛ. a bɛ o ɲɔgɔn bali min kɛ o la ka ɲɔgɔn bila ɲuman sira kan dɛ Naam. wa tu'minuna billahi ka sɔrɔ a yɛrɛ dan bɛ ala la Tiɲɛ. ko n'o sabatira jɛ minnu na Ɔhɔ. n'o sabatira mɔgɔ minnu na Ɔhɔ. ko olu de bɛ nin aya in nafa sɔrɔ تي سجا تولا أيدرا tari ma faamu أفهم لنو mɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ Ɔhɔ. ko ala y'an ka kira bonya Siga t'a la. a ma dan o ma Ayi. ka tila ka muhamadu mando an kelen kelen bonya تي ni jumɛn ye kira nɔfɛ tuguli الله أكبر kira ladegeli تي kira ka kumakan labatuli Naam. tuguli kira madul mustafa ko الله أكبر يقول بلي o de la أها an kan ka miiri والله kira ye nin donba in fɔ an ye Ɔhɔ. ko nin don bɛ na سجا an filɛ don min na bi أها ka tila ka halilu fɔ an ye Naam. ni nin don sɔrɔla ale mandenw fɛ Ɔhɔ. nin don gɛlɛman waati Naam. ko an bɛ bɔ a tɔɔrɔ la cogo di سجا an bɛ kɛ ɲuman ye bɛɛ tiɲɛnen ye cogo di Ɔhɔ. a tilala k'o di an ma الله أكبر o la أيدرا ne ni aw an kan k'o de to an kɔnɔ تي o de la a b'an hakili jigin riwaya dɔ la Naam. min bɛ minɛ ka bɔ ibn abbas ma Ɔhɔ. n'a b'a fɔ kira madul mustafa y'a fɔ a ye سجا ولا ولا o de la nin su ninnu ka bon Tiɲɛ. nka ni miiri ye Ɔhɔ. madul mustafa yɛrɛ الله أكبر يقول a ye بلي mun fɔ an ye Wala. a ye ne ni e bila mun na سجا nin don bɛ na والله kira madul mustafa أها
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع أخذ بحلقة باب الكعبة ثم أقبل بوجهه فقال سيغاتالا ولا ابن عباس نعم على كجنga bo ana fama no ya abasi الله اكبر ako نعم ko do la kiramo dul mustafa hijjatul wada'ila awlaka alqabad dan nagamine نعم ayin yashi mogoma kiramo dul mustafa ako الله اكبر ayin yashi نعم abina kuma ka sahaba ufe الله اكبر فقال نعم كركو أيها الناس إن من عشرات الساعة إماتة الصلاة واتباع الشهوات الله اكبر سيغاتالا أكو جاولي تمانجون سيغا nga sahaba minnu fo ye الله اكبر jateminɛ minnu bɛ kɛ ni olu sabatira ni ala y'a ka diɲɛ wuli a kana bali a si la ko tamanzɛn minnu bɛ o la Muhamadu Mustafa bɛna a fɔ a ye الله اكبر nin y'a sɔrɔ Jibrila ani kira Muhamadu Mustafa hadisa dɔ bɛ yen Umar b'a lakale ni Jibrila nana i sigi kira Muhamadu Mustafa kɔrɔ fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi nabi wa wada'a yadayhi ila fakhzayhi fa qala anani kimere kun fila tengo Muhamadu Mustafa kimere kun na k'i bolo da kira woro sanfɛ ko ɲininkali kɛla nana الله اكبر a sɔrɔla ka ɲininkali dama dɔ la mal islam wa mal iman wa mal ihsan wa mas sa'a الله اكبر ادرا a ko kira Muhamadu Mustafa ma a ko silamɛya ye mun ye ولا a ko limaniya ye mun ye a ko ɲumanya ye mun ye a laban ko mata sa'a ko lahara kuma ye jumɛn ye الله اكبر kira ye silamɛya fɔ جه sabu a cira kana n'o ye سيغاتولا a b'a dɔn الله اكبر a ye limaniya fɔ n'i kɛra silamɛ i bɛ sabati min kan o ye imanu ye a y'o lakale الله اكبر a ye ihsanu fɔ ni limaniya sabatira i la i ti kɛ dɔwɛrɛ ye ɲumankɛla kɔ a y'o fɔ الله اكبر وفرح nka ɲininkara laban min na a ko mal mas'ulu a'lam min as-sa'il الله اكبر a ko nka lahara kuma a ko n tɛ foyi dɔn o la سيغا lahara ye kuma jumɛn ye ne t'a dɔn الله اكبر Muhamadu Mustafa t'a dɔn ko kuma jumɛn don nka taamasiyɛn minnu b'a la Jibrila ko o fɔ n ye جه سيغاتولا kira sɔrɔla ka olu de lakale wa an b'o dɔ de la bi جه سيغاتالا walanda نعم ko lahara sanga سيغا yana seli cɛ taamasiyɛn minnu bɛ na ko ni o sabatira ni ala ye diɲɛ wuli a kana bali maa si la ko o ka kɛ labɛn ye a kelen kelen bolo ko diɲɛ wuli kana bala o la bilen سيغا mais aw k'a lamɛn bani a ka tila ka a yɛrɛ ɲininka ko a jumɛn de ye bi a ka tila k'a yɛrɛ ɲininka الله اكبر ادرا sabu a ko fɔlɔ ye jumɛn ye a ko imatatu sala جه سيغاتالا wattiba ashahawat الله اكبر imatatu sala wattiba ashahawat الله اكبر a ko fɔlɔ ye jumɛn ye ko seli sali k'a ni bɔ a la seli ni bɔli a la pewu ka tugu ni dungɔ kɔ ko o waati الله اكبر an b'o waati la bi dɛ جه كده wallahi ko seli ni bɔ waati a la seli ni bɔ waati a yɛrɛ bɛ yen nka o b'a sɔrɔ a ni bɔra a la sabu seli ni ye mun ye kuranɛ ko tɛ suratul ankabut wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un جه سيغاتالا ادرا ala ko muhamadu ma seli jɔ n ye seli d'i ma mun na n ye seli di i ma de sabu seli bɛ selila jogo fatani ka bɔ wale juguw ma hali fɛn minnu gɔnnen don a b'a dabila جه سيغاتالا seli ni ye jumɛn ye jogo sabatili seli ni ye jumɛn ye laadiriya tilennenya jɛnɛya toli namara toli janfa toli o de ye seli ni ye سيغاتالا ادرا imatatu sala ko nka ko seli ni bɛ bɔ a la ولا a tɔ bɛ kɛ jumɛn ye a ye biri a ye wuli sabu a ye nin de fɔ a kuma min na n'a bɛ ni ɲɔgɔn dɔ lakale Huzaifatul Yamani ye a ko i bɛna mɔgɔw ye de tara nasu yusalluna bi ajsadihim wala bi qulubihim الله اكبر
ako jeti wuli fiyo fi bina mɔgɔw ye u bi seli n'u farikolo de ko nka o dusukun t'a la fiyewu sabu dusukun de b'a fɔ nin to yen kana se nin ma i balila na o la farikolo bi sɔrɔ ka o waleya mɛ ni dusukun t'a la mun bi kɛ bilen foyi karima fam o de ye seli sale siga t'a la a sara fa khalafa khalfun min ba'di أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات كده كوتي نقرأ نعاية من دو تملي دو نانو كوفي كوكو يجمن توي سلي سبو سلي السرونيا دي على لا ولا نيجوني على بنيون غرفة كما كما أبي كومينيكي أيبلا مينا إبكو كباي أيبلا مينا إبكو توباي o de ye seli ye nka n'i y'o bila dun k'i bɛ tugu jumɛn na ashahwat o de la an b'a ye hali seli in yɛrɛ dama dɔw tɛ se ka kɛ bi mɔgɔ caman de bɛ yen u bɛ taa f'u bɛ e yɛrɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ dugawu kɛ n ye koyi n dɛsɛlen don ka seli ne ko mɛ n b'a fɔ a fɛn o fɛn ye n ko dugawu ko t'o ye dɛ an kɔni bɛ se ka dugawu fara a kan nka nin ye diyagoya ko de ye n'i m'a kɛ i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ o la k'a fɔ a ye dugawu kɛ n ye n dɛsɛ bɛ seli la bi o tɛ dɛ mɛ mɔgɔ caman de bɛ taa hali o don na dɔ bɛ k'a ɲini n fɛ ko n ka dugawu k'a ye k'ale tɛ ka seli matarafa o ye kelen ye seli matarafali a kɛli la o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye mɛ a matarafali a kɔlɔsili la o ka b'o dɔn yɛrɛ ye o ka b'o dɔn ye dɛ kuranɛ bɛ cɛw ko fɔ mumini minnu n'u kisira qad aflaha al-mu'minuna allazina fi salatihim khashi'un minnu tora u ka seli la ala ɲɛ siran ɲɛ o sabatira u la seli ye ala ɲɛ siran ɲɛ d'u ma wa n'i bɔra o la ka taa aya ɲɛfɛta la a b'a fɔ ko wa mɔgɔw de don k'u ka seli waati ninnu na yuhafizun u b'a kɔlɔsi u b'a kɔlɔsi o la fo an ka ɲɛdon de la kosɛbɛ an ka ɲɛdon la dɛ o la kira ko seli ni bi bɔ a la k'o la n'o kɛra mun bɛ dayɛlɛ ko o bɛ tugu ni dungɔ kɔ kuranɛ ko ten k'u ye seli bila dɔrɔn ko u tugura o ni dungɔ wa a bɛ ten de kira ko diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo i k'a ye seli ko fɛgɛyara mɔgɔw bolo nka kira m'a fɔ misiri joli bɛ dabila dɛ an bɛna se o ma ɲɛfɛ i yɛrɛ bɛna sɔrɔ ko kira kan tɛ fiyewu misiri jama dɔgɔyali ma a kan tɛ fiyewu misiri jɔta dɔgɔyali ma a kan tɛ selila hakɛ ma bali a kan bɛ seli kun de ma a kun i bɛ s'a ma ɲɛfɛ inshallah o la ko tugu bɛ kɛ ni dungɔ kɔ bɛɛ bɛ kɛ yɛrɛsagokɛla ye bɛɛ bɛ kɛ ni dungɔ baarakɛla ye an filɛ o waati de la tuma min na ni kira ye nin fɔ a ko watakunu umara khawana wal wazara fasaka a ko o don ɲɛmaw olu de bɛna kɛ janfanjiw ye ka wale hakɛw minɛ o bilala jɔyɔrɔ minnu na minnu dar'u la ka o bila ye o bɛna k'olu janfaba ye fantan minnu farala ɲɔgɔn kan ko an ka vote karisa ye an k'o k'an ka ɲɛmaa ye o bɛna k'olu jigitigɛba ye sabu fantanw tɛna u ka hakɛ sɔrɔ justicew tɛna tile ko fantan ni faama selen ɲɔgɔn ma ko fantan ka hakɛ bɛ d'a ma o tɛna kɛ n'o kɛra an ye danaya minnu da u kan k'o kɛ an ɲɛmaa ye u y'an janfa kira ko ten takun al-umara aw yakun al-umara khawana ɲɛmaaw bɛna kɛ janfajiw ye mɔgɔw b'u bila place min na u t'a jɔda dafa fantanw ka hakɛ o bɛna k'a dunbaa ye fantanw t'u ka hakɛ sɔrɔ dɛsɛbaatɔw olu bɛ to ɲɛni na ko o waati a ye jumɛn tugu a la wal wazara fasaqa faama ka kankɔrɔsigiw minisiriw ko olu bɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw ye min ka d'u ye u b'a kɛ nafolo o b'a duncogo min ka di u ye u ka sira t'a la
amin waati la bi dɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ nin de bɛ yen kɛnɛ kan ka mara kɛ a ka di n ye cogo min minnu bɛ yen k'a fɔ u fara n b'i kan olu fana bɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye u tɛ kɛ ɲumankɛla ye siga t'a la kira ko n'a ye nin ye ko nin ye diɲɛ wuli waati seli ye ko nin y'a taamasiyɛnw dɔ ye al-umara khawana wal wazara fasaqa Allahu akbar siga t'a la amin waati la bi hakɛw tɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ bi hakɛ bɛɛ tiɲɛna dɔgɔtɔrɔsow la a ye taa lajɛ wallahi kuranw bɛ tigɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la baara tɛ se ka kɛ fiyewu ayi a tɛ kɛ opération dɔw bɛ jɔ pewu ka sɔrɔ dɔw ka opération bɛ yen n'a ma kɛ ka bɛn a waatiw ma u t'a ni si ta nka kuma dɔw la dɔgɔtɔrɔsow kuran bɛ tigɛ u tɛ se k'u ka opération sɔrɔ ka bɛn n'a waati siga t'a la a y'a lajɛ dɛ mɛ ka sɔrɔ o jamana kelenw kɔnɔ o du dɔw bɛ yen kuran tɛ tigɛ yen ni o sera ka kɛ min ka gɛlɛya bɛɛ ye n'o ye niw kɔlɔsiyɔrɔ ye o kan ka lakanda kosɛbɛ dɛ siga t'o la an k'an ka janto nin na ni nin kɛra jamanaw bɛ hɛrɛ sɔrɔ hali n'a ma kɛ ɲumankɛla ye ni hakɛw ni u sera ka sabati yɔrɔ minnu na o hɛrɛ bɛ bonya ka tɛmɛ hakɛw ma sabati yɔrɔ min hali n'o y'a sɔrɔ ninnu banna ala la o misali kɛnɛkan daw de bɛ yen bi diɲɛlatigɛ hɛrɛ bɛ dɔw bolo bi nka u dan tɛ ala ko la mɛ minnu ala b'u da kɔnɔ don o don olu bɛ balawu ni tɔɔrɔ la ninnu ka laadiriya ka b'u ta ye o kɛnɛkan da de bɛ yen anw fɛ yan farafinna yan ka hakɛ dun fantanw joli min ka biw kan o min bɛ anw fɛ yan i bɛ taa ala ko tɛ jamana minnu kan i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ten fiyewu an cogoya tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ o la an k'an k'an janto nin kuma la kuma min na nin fɔra fa wasaba salman al-farisi radiyallahu anhu faqala rabbi solomana tarabasura ka wuli k'i ɲɛsin ala kira ma a ko abi anta wa ummi ya rasulallah anna hadha la yakun a ko i filɛ ka min fɔ tigitigi nin bɛna kɛ ka seli ni bɔ a la ka mɔgɔw kɛ nidɔnkɛla ye ka faamaw kɛ janfanjiw ye ka minisiriw kɛ tiɲɛnikɛlaw ye yala nin dɔw bɛ kɛ wa faqal na'am kira ko nin bɛ kɛ ya salman a ko nin dɔw bɛ na wa indaha yakunu al-munkar ma'rufa wal ma'ruf munkara wal ma'ruf munkara a ko n'i ma nin don dɔn ko o don de yakunu al-munkar ma'ruf ko wale jugu kongo ko de bɛ kɛ ɲuman ye a don juguma o de bɛ kɛ ɲuman ye sabu kuma dɔ la e min n'i bɛ juguya ta f'i bɛ dɛmɛ a kan i kan k'i balima dɔw dɛmɛ ka u bɔ dekun na a banabaatɔ dɔw bɛ yen u ka ordonnance san sɔngɔ t'u bolo nka e bɛ n'i sigi i ka denbaya la karisa yɛrɛ ye o ye n'a donna an ka wariko yanni i ka dɛmɛ o la o ye munkariw min ye n'o ye tiɲɛli ye denbaya yɛrɛ b'a fɔ tiɲɛ dɔ koyi kana nin diya la n'i ye nin diya la a tɛ so bila o de y'a kɛlen ye ma'arufu ye wulibali don ka sɔrɔ ordonnance kelen kelen ninnu o san wallahi dɔw bɛ ala de bolo dɛ wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas ala ko don b'ale de bolo wa a b'a yɛlɛma jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ka d'a ye cogo min dɔ tɛ se k'a ka ordonnance san bi nka sini o bɛna e ta i dɛsɛlen ye olu dɔw jigi tugu dɛ nka i t'a jigi tugu ko sini k'a kɛ n ye i b'a jigi tugu ko ala n y'a k'i kama o yɛrɛ b'a to kuma dɔ la e tɛ dɛsɛ wulibali don ɲumanya a bɛ balawu ɲɔni kira ko ten o de la kira Muhamadu Mustafa ko ten ko ɲumanya juguma o bɛna kɛ ɲuman ye wa ɲuman ko o de bɛna kɛ juguman ye a don mɔgɔw bolo n'i ko ɲuman a bɛɛ bɛ wuli i fɛ wallahi nin ye tiɲɛ ye dɛ an b'a don dɔ la bi o kɔrɔmasurun dɔ ye jumɛn ye albayatu al-islam n'o ye silamɛya baya ye a laseli daminɛlen a ma kɛ i b'a fɔ juguman fɔra ɲuman bɛna kɛ juguman ye wallahi ɲuman bɛ kɛ juguman ye mɛ aw ka ɲininkali kɛ baya in bɛ min kuranɛ kɔnɔ a n'a dalilu dafalen
kira Muhammadu Mustafa ka kumakan zanumaw na k'a ɲini mɔgɔw fana fɛ a y'a kɛ Bukhari kɔnɔ Muslimu kɔnɔ Abu Dawud kɔnɔ Tirmizi kɔnɔ Ibn Majah kɔnɔ Ahmada kɔnɔ a bɛɛ y'a lakale ko kira y'a ɲini sahabaw fɛ bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فلكم الجنة kira ko ayna baya kenye ayna ke ka foti flafara alaka ati suyali ke ati jenaya ke ata denw faga ati namara ke ase korata ka bolo koro nene Muhammadu ya ubla nyuma mi na abake ko na ya dafa aljina bawi ngani vora akara balawi emme mun b'an bolo silamɛya mun bɛ silamɛya la seli sun hiji jaga o n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu b'a la ko an y'o dɔn di an m'o dɔn cogo foyi la an y'a mɛn de imma Bukhari kɔnɔ walima Muslimu kɔnɔ walima o n'a ɲɔgɔnna ko kira ko a ye seli ko kira ko a ye sun ko kira ko a ye hiji nin dama dɔrɔn de bɛ yen an jɛna ni o bɛɛ ye o la ni a b'o olu bɛɛ fɛnɛ kɔnɔ ko o kira kelen ko a ye bay'a kɛ n ye kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ tɛ yen dɛ nka mankan a kun dɔnnen don a kun dɔnnen don wulibali don n'o tɛ a bɛɛ fɔcogoya kelen a ye seli a ye baya kɛ danfara ye mun ye bilen danfara t'a la dɔw ka kuma ye jumɛn ye ko tiɲɛ don koyi a fɔra a bɛ yen mɛ kira kun kan bɛ olu de ma sahaba ninnu de ma k'a y'a fɔ olu de tiɲɛ don kɛ a y'a fɔ olu de a bɛ seli fɔ don min a y'o fɔ e ye yan a bɛ sun fɔ don min a y'o fɔ e ye yan a y'a fɔ o sahaba ninnu de ye nka o bɛɛ n'a ta o e bɛ ka seli bi i bɛ ka sun bi munna i m'a fɔ k'a da ye o sahaba ninnu ye a da to ye dɛ kira cira de k'a fa bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se diɲɛ wuli ma ngo de la kira ko ten Ali ibn Abi Talib a ko tɛ kira ka hakɛ la a ko kɔsanamɔgɔw a kana miiri ko don dɔ bɛ na ko Ala ye fɛn dɔ faridaya kira n'a ka mandenw kan k'a b'o haramu aw kan walima a ye fɛn dɔ haramuya olu kan k'a b'o daga aw ye ayi ko kununko k'a ni bi bɛɛ ka kan wa fo ka taa se sini ma o bɛɛ ka kan wulibali don dɛ silamɛya ye kelen nama ye ko jɔnni ka kuma ko Ala ye min don a ka jɔnkɛ da n'o ye Muhammadu Mustafa ye kana fɔ an ye dɛ a banna pewu tariban fam o la baya ye min kɛ cogo kelen de la o de la fɔra ko ma'arufu k'a bɛna kɛ munkaru ye a kɛlɛla kalankɛlaw fɛ minnu ye kalan kɛ minnu kan k'a dɔn ko dalu b'a la u sabatilen don a kɛlɛla olu de fɛ a y'a ta k'a lajɛ mɛ a sabatilen don ayi o de la an y'o de fɔ anw bɛ fɛn o fɛn fɔ an m'an na dalu fara a kan baya ye san 30 san 40 bi Seydi Sherif Usman Madana Haidara k'a lase ka n'a bila bi la aw ka ɲininkali kɛ ko jɔnni sera jɔnni ka dɔnni sera ka kelen yɛlɛma a la a fɔ don ni bi cɛ a tɛ yen e tɛna dɔn ko Ala sen b'o la wulibali don dɛ dalu bangelen don dɔw ka kuma de ye wa tiɲɛ don ko kira ko ba ye o ni a y'a kɛ ne de ni kira bɛ yen an b'a kɛ mɛ ni kira tɛ an bɛ taa kɛ jɔnni bolo kira kun ye alimami ye o kira de kun bɛ seli ni o ye a ye ɲininkali kɛ alimami jumɛn kun bɛ kira bolo a yɛrɛ kira de kun bɛ seli n'o ye mɛ a ye ɲininkali kɛ ko kira fatulen kɔ seli dabila la wa kira bi fatu don min ni Umar nana ko mɔgɔ si kana fɔ ko kira fatura a ye ci fɔ a ye ko Abubakar ko di Abubakar nana jɔ ka aya de kala Umar bin al-Khattabi a ko wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqbihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin
ako mawar make dore ni kira siga talla kira dido wa kira be abe qad khalat min qablihi ar-rusul kira be saraka ko anya abe ako afa in mata ne kira fagara أو قتل كرا سارة أو قتل والماء فغرا انقلبتم على عقابكم أباتوا أو بسقاكوا على كون ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا نمن زغناكو كوتي فويتي علي من زونك سبلي وسيجزي الله الشاكرين كو على بنا مغوسرا من يالي على بركه من زونا كسبتي كرا قبل سرال كونكا nga otoy ko siga bo o yerala kira yere balole minum blakata bay aka mino bolo musa ibn umayr bola awal safir fil islam aya blakata madina kata islamaya nyefo muawiye ka bay aduma o bay taba doy ubadu bun bashiru aya bolo do musa bolo ka bay aka bolo nibo nyine obe rijalu hawla rasul kono khalid muhammad khalid alaka kitabu bole tarima fam abo choko kelena minu fana bay ake muaz bulu yamani ngawla o fana bay u ye bay ake muaz bun jabali bulu yamani kira kale ka bla katay umar ibn al-khattab kira kala ka bla katab bay adi madina musominu mabay ake kira ya bla katab bay aduluma ni umar nana ko inni rasulullahi ilaykunna ne kira ka cide ala ka cide kana auma ko ngana bay adi ama wa umaru bafo ubisegaka umaru nofete ko uyu bolo bamba ku to sokono umaru ya bolo bamba ka to kena mai ka fo usegna ka ta ko allahumma fashhat ako ala kan jere ni kira ka cilase o boya dira uluma kira yere kofe khalid ibn walid ala fana bay adi nabo yoro ni nabi muqtasira siratu rasul sallallahu alaihi wasallam no ibn muhammad بن عبد الوهاب عليك كتاب بولي على فناي باي ادي منوما ابو سراي كرب بلولي السليكو حلا السلي عثمان ابن عفان عليه باي ادي وفد منوما نمبدا لوبامول ودلام بكما منوفو انزي يرولا كاو نعم kata nanga tanga kitabu takana ayo otanda ay iyenye yoro anyininga nande sara ki jabi tani yere karima fam abba nguna wuli baldo ngangata ni kira modul mustafa yemi bo jewli tamanjew akoni ya belbele bay ko nyumaya ode be ke juguma ode be ke nyumaya wallahi ibi wole jugu de bi obi yeka toy dew bi dewka fuiti fo maratigi ka dembaya tieledo uti alaka saraka utaka kirataka nga dew de naka sabu akara nyumaya doba fo amma fo nyumando de ko nyumando ke hal ni dala ne ma fo ko nyumando ima femfo ye okoro iku ka temenayo qur'ana ko chogodi dunguna muso kuna kira modul mustafa hakela ani mu'minu musabbi ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yu'zain muhammad afi musoyi afi demsoyi afo mu'minu musoyi kuna alay disaka be kuna faridai ashi kuna ngolo kana bo amma islamai ibishu ibiseli ibi kasona idde bichugo mi nyabula imuso bichugo mi inyabala kasoro iye nyingal kebaye do la lahara ala nyakoro ukakungola Allahu akbar enne aya imamewa emme dawde na kabi karamo makmaka imamu makmaka dawde na kan yaka toy yala ama tieli ke nyuma e biwa kenaka Mali 98% musulman. Kemesigi bikonon doni sheki o islamé fladet islamé. Ay bo ka jo bedaka. Ko ay muso de satigi nyini. Mali kono sisa. Kasoro islamé ya katamanje muso ka hakela disabrili jaku ya. Abina fo mingo alama chena net saka selikoi. Walma ala ndisaka shungoi abekele.
Allahu akbar muso ko n tɛ se ka disa biri ani min ko ala ma bi seli ko in ne sen t'a la a bɛɛ daraja ka kan a bɛɛ ye kelen ye siga Allahu akbar o de la a dɔw bɛ gɛlɛya fo jɔ ka kɛ ka ninnu de fɔ siga t'o la ka an baw bilasira Tiɲɛ. k'an balakaw bilasira Tiɲɛ. k'u k'a dɔn tiɲɛ ye mun ye i bɛ karamɔgɔ min kɔ a tɛ ka tiɲɛ f'i ye dɛ nka kuranɛ ko k'a k'a biri de Tiɲɛ. faliyadribna bikhumrihinna ala juyubihinna kuranɛ y'a diyagoya dɛ Tiɲɛ. ko disa ka kɛ farida ye u kana to a ka ɲinɛ a kɔ sabu min bɛ kɛ e malasa i bɛ karamɔgɔ min kɔ a t'a muso kun na ayi o kan'i malasa Allahu akbar i bɛ dɔnnimaa min kɔ o de la an bɛ to ka jɔ Sheikh Abdul Qadir Jailani a ka kumakan dɔ kan Sheikh Abdul Qadir Jailani ko cogo di a ko ni mɔgɔ min ye yeli kɛ i ka karamɔgɔ i tugun bɛ min kɔ n'i ye hataw dɔ y'a la jurumu ko dɔ y'a la ko fanta bɛ yen k'i k'i ɲɛmajɔ fɔlɔ ko kana tugu a kɔ ten dɛ i k'i ɲɛmajɔ hali ni e bɛ e bolo a bɛ karamɔgɔya daraja bɛɛ la k'i k'i jɔ fɔlɔ ko fa in raja'a an zalika al-amri n'a seginna ka bɔ o wale jugu in kan a ko e bɛ se ka tugu a kɔ a ko fa illa fatrukuhu wattabi' ash-shar' Tiɲɛ. Siga t'a la a ko n'o tɛ dɔrɔn ko a ye k'a to yen ka tugu sariya kɔ Allahu akbar disa b'a muso kunna o to yen sariya ye mun ye kuranɛ ko a biri e k'a biri ka taa ni ye Allahu akbar ala ka faamuya ko ɲuman di an ma amin amin o la an bɛ taa n'a ye mun ma sɔn an ka se k'an ka laɲini sɔrɔ su in na kira Mamadu Mustafa a ye nin fɔ faqala ya rasulallah inna haza la yakun a ko ya ala ka kira nin fana bɛ kɛ tuguni ka tiɲɛli kɛ ɲuman ye ka ɲuman kɛ tiɲɛli ye faqala na'am ya Salman kira ko Salman a ko wallahi nin bɛ kɛ a ko wa indaha yazubu qalbul mu'min min qalbul mu'min fi jawfihi kama yazubu milh fil ma' a ko nin don mumini dusukun de bɛ yele siga ka yele Allahu akbar i n'a fɔ kɔgɔ bɛ yele ji la cogo min a ɲɛ bɛ fɛn min na min ma yara wala yastati an yughayyira a bɛ fɛn min ye nka a tɛ se k'a yɛlɛma Allahu akbar a bɛ wale jugu ye du tiɲɛna Tiɲɛ. maratigiw banna ala la o m'u ka mara bila ala ka sira kan ko mumini sɛbɛ sɛbɛ a dusukun bɛ yele a kɔnɔ de i n'a fɔ kɔgɔ bɛ yele ji la cogo min sabu a bɛ fɛn min ye nka hali k'a yɛlɛma o se t'a ye siga e tiɲɛli min bɛ yen bi nin se bɛ jɔn ye k'a yɛlɛma Maasi. ka sɔrɔ kira ko jamakulu fila k'a se b'olu de ye ko sinfani min ummati iza salahu salaha an-nas wa iza fasadu fasada an-nas al-umara wal fuqaha a ko jamakulu fila de b'ale mantonw na ni olu ɲɛna bɛɛ bɛ ɲɛ nka n'u tiɲɛna bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ Allahu akbar jɔnni maratigiw olu do ani dɔnnibaw a ta k'a lajɛ maratigiw ni dɔnnibaw tiɲɛna yɔrɔ min a fɔ ɲɛli bɛ kɛ i bilen mumini kelen-kelen minnu ma ye mana ye ala ka nimaya kama a bɛ gɛlɛya k'olu ka se ka yɛlɛma kɛ dɛ siga t'o la wallahi ko mumini dusukun bɛ yele ten de yazubu qalbul mu'min siga kama yazubu milh fil ma Allahu akbar mimma yara wala yastati an yughayyir Allahu a akbar tɛ se k'a yɛlɛma a dusukun bɛ yele a kɔnɔ ten hami ani dekun ni kamaragan fɛ Allahu akbar tari ma faamu fablen do سلمان الفارسي فقال سلمان أو يكون هذا يا رسول الله aydra أكون فانا بك كراكو نعم يا سلمان عندها يؤتمن الخائن ويخون الأمين ويصدق الكاذب ويكذب الصادق أكو أدوينا أكو أدود ابن أي جانفانجي ودبك الدنيا مغوي siga janfanjiw minnu bɛ mɔgɔw janfa ko mɔgɔw bɛ tugu olu de kɔ olu de wele ko danaya mɔgɔw Allahu akbar an b'o dɔw la bi dɛ wallahi bido Allahu akbar an b'o dɔw la bi siga t'o la ka fɛn dɔ d'i ma ko i kuru nin kan foyi tɛ foyi tiɲɛ bilen jɛnɛya kɛ sonyɛli kɛ foyi tɛ foyi tiɲɛ madama nin b'e bolo i bɛ taa alijɛnɛ kɔnɔ a y'i janfa de siga bilahi Allahu akbar bilahi o ye wulibali o de la baya in na a laban ko kira mana o bila ɲuman min na o de la dɔw bɛ kɛlɛ kɛ ɔ kira bɛ maa bila juguman na wa aw dun b'a fɔ ko ɲuman i tɛ hakili sigi yanni i ka kuma anw de y'a fɔ Allahu akbar a ye kuranɛ dayɛlɛ kɛ wala ya'sinaka fi maza fi ma'ruf siga t'o kuranɛ de ko ten ko
ibu bla nyuma mina ukana isoso odela wa kira yɛrɛ bi mɔgɔw wele don min a ko fala wala ta'asuni fi ma'ruf kuranɛ ko ɲuman ala kira yɛrɛ ko ɲuman e bɛ fɛ ne ka mun fɔ ɲuman mais ne bɛ o de fɔ n ka kuma la n ko kodɔn dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kodɔn jumɛn ye ko kira mana i bila ɲuman min na o kɛ nin fɔra kira yɛrɛ ka hakɛ la o kɔrɔ karamɔgɔ bandi dɔ kana na i malasa k'i bila juguman dɔ la i yɛrɛ b'a ye ko juguman don i k'o kɛ ko sabu n ka karamɔgɔ dɔ nkalon don hali kira yɛrɛ ka hakɛ la a fɔra ɲuman wulibali ne wulibali o de la n ka kan ka n janto n na kosɛbɛ ka n to an kun na ko ɲuman ni ɲuman tɛ foyi ti tarima fam o de la kira Muhamadu Mustafa ko ten ko yukhawwanu al-amil yu'tamanu al-kha'in wa yukhawwanu al-amil nin do de janfanji o bɛ kɛ danaya mɔgɔ ye k'a sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw janfa wa a don danaya mɔgɔw olu de bɛ kɛ janfanjiw ye mɔgɔw b'olu de ye k'olu de ye jugumangɛlaw ye olu de bɛna an ka ko tiɲɛ nka ka sɔrɔ olu de ye danaya tigiw ye a ye tile a ye kɛ laadiri ye wele dakan jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan wa kira nana nin dama dɔrɔn de kama nka hali ni hakilima y'i sigi n sɔnna n banna o to yen nka i n'a dɔn ko jumɛn ye tiɲɛ ye n ka sɔn a la n ka ba o b'i yɛrɛ bolo walahi o la kira Muhamadu Mustafa Salman y'a ɲininka a ko nin don bɛ se kira ko nin don ko tiɲɛtigi bɛ kɛ nkalontigɛla ye i b'i ka tiɲɛ fɔ nka o fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye nin ye nkalon ye o ye sadakul kazib nka nkalontigɛla o de bɛ tiɲɛtigiya a y'a kɛ a ye jurumu kɛ ninnu b'a gɛlɛya kojugu ne sakfurulayi wurudi ka arakan fila seli o b'a bɛɛ yafa a ye arafa natɔ kɔnɔ n'a y'o sun o bɛ san bɛɛ jurumu yafa ninnu b'a gɛlɛya o bɛ se ka ko nin ye tiɲɛ ye yusadakul kazib wallahi nkalontigɛla don ayi ma se ka jurumu ti yafa i bɛ ka ala wele jurumu min na ko ala yafa ma ka sɔrɔ a labɛn b'i bolo k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilahi ala t'a yafa ala ko cogo di ko jɔn bɛ jurumu yafa ni ne ala tɛ man yakfiru zunuba illallah jɔn de b'a yafa ni ne ala tɛ mais a ko n bɛ yafa jɔnw ma mɔgɔ minnu bɛ ka ne ala yafa deli walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun a ko min maa de ka jurumu yafa i bɛ ka yafa deli jurumu min na i ye jɛnɛya kɛ ko ala yafa ma ka sɔrɔ i sabati n b'a kan n tɛ segin a kan i m'i ka jɛnɛya in kɛ taa ni n ka segin kan fɛn ye ko n bɛ yafa nka i bɛ ka ala yafa deli i ye jɛnɛya kɛ sini i labɛn b'a kama waati wɛrɛ ta labɛnlen don ala bɛ yafa cogo di o ye muke bɔnna de hali k'a to yen o de ka fisa o ye nga olu de bɛ tiɲɛtigiya bi minnu y'a nɔgɔya k'a d'u ma ko kuranɛ ko yassiru kira ko tɛ yassiru wala tu'assiru ko a y'a nɔgɔya a kana diinɛ gɛlɛya a y'a nɔgɔya o de ye ka cɛ muso to walicɛ bolo k'a minɛ a la ye o de ye ka jɛnɛya sira di mɔgɔw ma o de ye k'u bila namara ni janfa la o de ye ka jujuw bila ka fantanw ka hakɛ bɔsi nafolo kama ye ayi yassiru ye jumɛn ye ko cɛ muso to a bolo o waati de y'a nɔgɔya tile walinafolo to yen o waati de y'a nɔgɔya o de ye yassiru ye ko wala tu'assiru a kana gɛlɛya n'i ye nafolotigi ka nafolo minɛ a la i y'a gɛlɛya sabu a bɛ ban ɲɔgɔn na n'i y'a muso minɛ i y'a gɛlɛya n'i y'a denmuso tigɛ i y'a gɛlɛya wala tu'assiru k'a kana gɛlɛya diinɛ nɔgɔyali de ye ka mɔgɔw bila juguman na ye nka o ye ka mɔgɔw bɔ juguman de la ye tariman fam nka kira ko ta nin waati a sera bi wallahi a fɔ minnu ye tiɲɛtigi ye minnu bɛ a tulo kɔrɔ duman fɔ aw ye minnu bɛ bɛn aw ma Salman a ko awa yakunu zalika ya rasulallah a ko nin fana bɛ se kira ko na'am ya Salman a ko nin dɔw bɛ se wa indaha yakunu matara qaizan wal waladu ghaiza a ko nin don a ko sanji mɔgɔw mago b'a la cogo min k'u t'a sɔrɔ ten
ati ku nafala ye Allahu akbar. ati jigi Naam. u b'a fɛ cogo min Allahu akbar. ka sɔrɔ ko ten san minnu labɛnlen don ala bolo san o san ko hakɛ kelen don nka jɔnw yɛrɛ ka wale jugu an'u ka juguman b'a to ala b'u jɛ ala ka taa bɔ kungo kɔnɔ i bɛ kɔgɔjiw la Ti sigatala. Ha? sa bɛ kɛ tan Allahu akbar. falenfɛnw tɛ falen a cogo la Wallahi. ko waliwaladu ghaiza denw bɛ kɛ funu dusukasi ye Allahu masaw kan Siga. wallahi an b'a dɔw la bi Allahu akbar. denw Naam. masaw hamilen don ni u ye Ti. hali kuma dɔ la dɔ b'a kanu n kana den sɔrɔ min b'a bolo o bɛ ka min d'a ka kama Allahu akbar. O yuli bali. waliwaladu ghaiza Allahu akbar. la ilaha illallah Ah. ne ye tiɲɛ ye mais a caman ne ɲinana bi tiɲɛ do koyi denkɛ in bɛ k'i dusu kasi i denmuso in bɛ k'i dusu kasi nka e ɲinana o e kun kan ka bilasirali dɔ kɛ a ye waati dɔ la e fana ma jɔ o jɔda la Ayi. e ma sɔn k'a bila ala ka sira kan e ma sira ɲuman yira a la nka waati min a kan ka jɔ ni e ye ka e ta o waati a bana k'o sira min da bi i y'a ye k'a fɔ ko a ye juguman daminɛ nka juguman fɔlɔ e kun ɲinana kɔ o O kɛra. Kɛra koyi. seli waati minnu kan ka dafa a fɛ e m'o jateminɛ a fɛ Ayi. O tora yen. a bɛ bɔli minnu kɛ sufɛlaw la ka taa yaalaw la e m'o ɲɛɲini o nka e y'a to a sago ma ɔ a donnen sisan n'a ye zuɲɛminw daminɛ ka gulɔmin daminɛ ni a kɛra taafanda ye kuma min bi a kɛra gazi ye kan o nka a ye ala ka hakɛ tiɲɛ e ma dɔn ko fɛnw kɛra Allahu akbar. Sigato la. nka kira ko ten ko nin don bɛ se denw bɛna kɛ u mansaw ka hami de ye u ka dusukasi ko o ye diɲɛ wuli taamasiyɛn dɔ ye bɛɛ ɲɛ b'o la k'o de ye bi ye Ti sigatala. Kɛnɛ kan. a dafara Dafara tew. tariman fam kira Muhammadu Mustafa ye nin de fɔ Aha. a ma daw ma koyi faqala Salman aw yakunu zalika ya rasulallah Aha. ko yala nin bɛ kɛ wa Siga. faqal na'am ya Salman a ko nin don bɛ se o indaha yu'azzimu rabbul mal wa yuba'u ad-din bid-dunya wa tultamisu ad-dunya bi amal al-akhirah Aha. Allahu akbar. Wala wala. a ko a don Salman Naam. wallahi mɔgɔw bɛ bonya de u ka nafolo kama Ha? u ka sɔrɔ kama mun b'a bolo a bɛ bonya ni o de ye ko hali ni maa n'i don Siga. hali ni bɔkolo ɲuman t'a la nka mun b'a bolo ko mɔgɔw bɛna bonya o don n'o ka sɔrɔ ye Ti. Ah. nka k'a fɔ jogo ɲumantigi don ala jɔn don maaba don k'o bɛ bɔ a la olu bɛ nɛni fɛn bɛɛ bɛ fɔ olu ma Ti. Ah. O ye bi. an b'o dɔn na bi dɛ fɛn bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ min ko ala ko ta ko a b'a sɛbɛ la o tɛ to yen Allahu akbar. O te to yen. bin bɛ kɛ o de kan o de bɛ nɛni fɛn bɛɛ bɛ da o de kan nka a bɛ mun ɲɛ Foyi. foyi Allahu akbar. Aydara. foyi Allahu akbar. an b'o waati de la bi Kɛnɛ kan. ka kuma Aha. nka kuma min bɛ nafa ɲɛ tulo bɛ jɔ k'o de lamɛn Sigato la. o de la seydi Seydou Ousmane Madɔn Hayidara Naam. a bɛ to k'a fɔ aw ye ko a ye sabali Sigato la. a ye sabali nin de ka kan Ah. bɛɛ ti jaabi Ayi. kuma ti kɛ bɛɛ fɛ Tiɲɛ. da deli dɔw ka ko kan o de ye jaabi ye Ti. Sigato la. nka ko a kana ɲina min kɔ a y'a janto o la n'o ye setigi weleli ye Wala. a banna Heu. Sigato la. bɛɛ ti jaabi dɛ Ayi. o de la ka taa hakimu dɔ fɛ yen Aha. ka taa a ɲininka Aha. ko an insanu la hakil Ah. Wala a wala. ko an bɛ ɲininka ko mɔgɔ hakilima ye jɔn de ye Aha. Allahu akbar. ala jɔn ɲininkale o la Aha. a ko allazi ya'rif Aha. mata yatakallam Siga. wa kayfa yatakallam Allahu akbar. wa ma'a man yatakallam Ti. Sigata la. a ko n'a bɛ hakilima ɲini k'o de ye mɔgɔ min b'a dɔn ko kuma jumɛn kan ka kuma Ah. wa ni n bɛ kuma n kan ka kuma cogoya jumɛn na wa ni jɔnni kan ka kuma ko mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ dɔn k'o de ye kodɔnna ye Ti. Kɛnɛ kan. mata waati jumɛn o kɔrɔ waati bɛɛ tɛ kuma waati ye dɛ Ayi. A bɛɛ tɛ. o kɔrɔ hali ni kuma waati sɔrɔla kayfa yatakallam o kɔrɔ cogoya kuma a bɛɛ tɛ kɛ cogoya min ka di i ye la a cogoya bɛ yen wa ni o bɛɛ yɛrɛ sabatira a la ma a man i ni jɔnni Wala. a y'o fana jateminɛ ko ni jɔnni bɛna kuma n'a ka kan ka kuma wa Naam. ani bɛɛ man ka kuma dɛ Ti. Sigata a la. kan k'a kɔ don dɔw la sa o Ah. Aydara.
wallahi o wuli bali ala ka wasa foyi to de bo wallahi rabbi ala kan wasa wala Salman al Farisi ay kira ɲininka ko yala nin do bi se kira ko abisi ko mogo bi bonya de u kan na volo ko segmen buye wa odo yuba'u din bid dunya ko diine bi fere u ka diɲɛ de kama o bi jɛ u ka diine kɔ u ka diɲɛ kama muso jɛna pewu disa bɔli kɔ ka mɛsi ni leni don mun ka ma a ka diɲɛ ka sɔrɔ a ka diine ko di ko abiri mɛ a jɛna kɔ diinɛ ko a ye tila i kɛ ladiri ye ko a ye walifɛnw to yen a ye wali hakɛw to yen nka zo kɛra wali hakɛ pɛridiba ye k'a ka diinɛ feere jumɛn na a ka diɲɛ na wanda ye mɔgɔw la juguman ye kira ko Ali ibn Abi Talib ma a ko sharru nas man ba akhiratahu bidunyahu a ko mɔgɔw la juguman mɔgɔ min sɔnna k'a ka lahara feere a ka diɲɛ na a ko ya Ali wa sharru min zalika man ba akhiratahu bidunya ghayrihi a ko nka min ka jugu o bɛɛ ye Ali mɔgɔ min sɔnna k'a ka lahara feere a ɲɔgɔnna ka diɲɛ na n'i ye ka lahara feere i ka diɲɛ na ka kɛ walejugukɛla ye ka kɛ jurumutɔ ye ka kɛ i yɛrɛ sagokɛba ye ka taa don i ka jahanama na o kɔrɔ i y'i ka lahara feere i ka diɲɛ na nka ka lahara feere i ɲɔgɔnna ka diɲɛ na o ye jumɛn ye mara min b'i bolo i denw kan ka mara di silamɛya ka sira kan nka e ma sɔn k'o bila u kan i y'u t'u sago ma u ka ala kota u ka kɛ walejugukɛlaw ye f'u taara se don min lahara jɔ don kɛnɛ kan o mina na e yɛrɛ kisilen taatɔ i ka alijinɛ kɔnɔ nka i den kelen mina na k'a kun tɛ disabiri walima a kun bɛ mɛsi don walima nin kun ye walejugukɛla ye o b'a fɔ ko a ye segin n'a ye a ye segin n'a ye o bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ yala i kun y'a fɔ i den karimasina i n'a banna wa n'o y'a sɔrɔ i kun b'a bila ala ka sira kan a bɛ fɔ ko a fara a kan bilahi kira de ko ten kullukum mas'ulun wa ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati a bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye nka a bɛɛ bɛ ɲininka a ka bagan gɛncogo la kullukum ra'in ne kira Muhamadu Mustafa ka kuma ye wa siratu tɛ tigɛ fiyewu fo mara minnu bɛ aw bolo u mara la cogo di a fɛ président bɛ ɲininka ko i ka jamana kun mara an bɛ cogo di fantanw bɛ ka hakɛw kun sɔrɔla wa dutigi bɛ ɲininka a ka du la ten kafotigi bɛ ɲininka a ka kafo la ten dugutigi bɛ ɲininka a ka dugu la ten maratigi bɛɛ cɛ kelen muso fila min b'i bolo i bɛ ɲininka o kungo la saba bɛ min bolo naani bɛ min bolo i bɛ ɲininka k'u kun mara an bɛ di i denw an kan k'an janto nin na kira Muhamadu Mustafa a ko ten ko mɔgɔ min sɔnna ka lahara feere a ɲɔgɔnna ka diɲɛ na k'o ka jugu ka tɛmɛ mɔgɔ min y'a ka lahara feere a yɛrɛ ka diɲɛ na nin waati kira ko ten ko u bɛna u ka diinɛ feere u ka diɲɛlatigɛ la pewu o bɛ jɛ u ka diinɛ baara ɲuman kɔ u ka diɲɛ sɔrɔli kama wa a ko ten a ko wa diɲɛ bɛ ɲini u fɛ o don bɛ amal akhira ni lahara baara ye sɛbɛn min kan ka kɛ ka lahara ɲini k'i yɛrɛ di ala ma o de bɛ kɛ ka diɲɛ ɲini mɔgɔ kan ka ɲɔgɔn da fɛn minnu nɔfɛ ko o ɲɔgɔn da bɛna kɛ diɲɛden nɔfɛ wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun alijinɛ min ɲinili kama ni cɛw kan ka ɲɔgɔn da nka a bɛ kɛ diɲɛ ɲini de karisa ye min sɔrɔ fo n yɛrɛ k'a ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw bɛ fɛn bɛɛ k'o la sa o b'o ɲɛɲini cogo bɛɛ la k'a sɔrɔ n'i y'o to yen k'i ɲɛsin ala ma i bɛ dɔ sɔrɔ o la diɲɛ ɲinina in si t'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa bɔ a la k'a sɔrɔ o m'o sago sɔrɔ walahi ko Seydi Seydou Ousmane Madane Haidara k'a ko bɔra ka ban alhamdulillahi rabbil alamin an bade tv shirfila lajabaw ni tun ye an ye ipodrom balonci kɛnɛ ba kan san 2018 sana yɛlɛn kɛnɛ tundo ni tun ye an karamɔgɔ ka ɲɛbila kumaw ye Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara an b'a deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala ko yira ne n'aw la an b'aw fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah Hangalondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila hangalondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila hangalondi sega tieme tenya welila
baw